Ambalima bamananka mena maliko nani malikoka anga foli ani walimando be kata kelengele na bela jelema foyan fo sigoro la ka fonyana akaw bisimla ka bi bamananga kuna fone sorale unkene kono mimi na wala li chamake awiye maliki baryo ani jien fanwere ki baryo la barabulu dale mini osira senka mali jamana manyema ufe wala sa kaseka demse unka barantanya keleninga barada di uma o projet nundu ni kadra konana barake minen dira jeune bafla ani kemenanima kabe alamsadun octobre kalu klita ani shegi ma kulikoro marabulu kono marabulu nyama yaso gouverneur kono nana kene nyamgo yak me mali jamana ministry mini ukachaw beneno baraku demsenu ngangoko ani faso de manya joli baraw olu nyana boli kama kafarale ka mo ba chama wore kumbe kene kono nana Amadou Kamara ani Abdoulaye Sogodo olu de kuma no fe kulukulu tama insinfe fe mun soro la nga je angulaje Mali jamana inafo farafina jamana ula kodone do bi dien selekenani binakunkan ni tunga fetaka dugulen min konen do bi dien mafe yesa ka fura jonjon soro o geleina dien selekenani setigi jamana ani nanzara tomba union européenne u keleme ka fere ani debalutige ninga blankoro nanfolo do bla ka nyeshi farafina jamana ma jango uku haklito ka demsonuna mimbu u matrafa u ka jamana la ku kishi chenchen ani kokoji salima okuma obeka vetu nere bina do tira jibengo nere anya metugodi nere ya metugodi ka fukuni komesina dono mbora miela dugo no nyame arayo sobi ka fo yi de fem kum ka fo nyame ortem fanana okuma ko ino european kelinga pour zero sigi senga jeune to la munin be wuli kata jamna ko fe ku bita tunga fe sira chedugu fe jigan sirawu ani chenga sira fe nu nimi to aro okuma kasika pour zero sigi senga ku deme donc artisanat sira fe ani Sénégal fait au baillement, ani traitement de déchets sera fait, ani ndangone fait au cours sera fait. Mali jamana kelembe kani waleya intabi kado bala sabula Mali nyamogo u kelembe ka bara ba kulo boloda Mali demsonu ye jango munum ba fe kata tungan fe anu munu retara tungan fe numa nogoya soro yin ka segiso kana u joro fa u faso jolila o bara do bolidara kulikuru kaw feeno ni ministre min ka chanye shine be demson ka barako ani ladam ko nya na bolima ministre Amadou Koita ni ki bolo fa ka tun ka demsani ba flani kemenani ona nonga fe koluka doniata u kawaria dumuni ba yele malu one anga senefon olu na nyogono chama Bamako kulikoro kai ani gawo mara. Bon, ambe ni soja bari kono yambi barsa ambe projet na fama EJOM emploi des jeunes créer des opportunités ici au Mali projet Badedo ni Union européenne Mali gouvernement demain gouvernement ray bolo do approche kono ka fara en demain jekulu waraw kan pour que demson tun ala taga jugu sira jugu fe abseka bali chogom parce que comme moi et toi ne kam ye figo fouye donc je pense que ni to kan badi ka fo demsenu fembe be se ka soro jamana en kono ya donc ko jimu bina keleno diemaw sayoro no dunyoro e jila fembolo amese ka jako donc je pense que demseni kun folom ni fin soro avec demseni ba flani kemanani nyokona anana oluka demo do mabi ni barin na dabora kanyeshi Mali demsenu ma ako kera nisoja bonya ani karamai sabula ministri ka fara demsen naka nunuka u bela jele nisojara ni waleyina min la nyinine do anga jamana kuntigi Elaji Ibrahim Boubacar Keita anaka gouvernement ma bela jele fe nisojara ko sebe gouvernement ni baradam na mena doni ministère de l'emploi le ministère de Mali l'extérieur on a barakero na jongo no Union européenne ane SNV ane West ane antike de nyongoma deba don bi demsonu ka tama mi nu ba ke sira dugma sira fe namba fo sira nogolen fe anga demsen chama tayana la demsen chama tura jilala ambe dusu kashira ambe nimsa mirila ka ambe ka mirambe ka joro anga na daw doroma sendia demsonu be bo o ba do beta sira min ka sira gelele gelamando ni be se ka to ala malgré tout beta c'est parce que faire de tout boulano anga se ka fenke mimba to kana nyebo sira juguni fe mimba to kana nyebo osa sira fe odla ne Union européenne tigere nyogoma ne partenaire mi befo yani hakilna ni soro ya hakilna ya beti jo milliard tan saba sefa warla o muye ka dem sonu kala folo ku kala kere baraketu la ku kala fana soro yiri watu la
kalan kɔfɛ denmisɛnnin 2,400 olu de taara région minnu concernen don Kayi région, Gao région, Kuliko région ani Bamako région. Programme yɛrɛ bɛ taa san 4 de la nin y'a fɔlɔ de. Donc 2,400 min taara nin a bɛɛ bɛ dɛmɛ sɔrɔ ni bɛ t'i jɔ fo 60 la. U taara u kan ka baara kɛ domaine minnu kɔnɔ o ye fɔlɔ sɛnɛ n'o ye fleurs ye ani mangoro ani an ka légumes ani olu yiriwali ani filanan fana n'o ye nɔgɔ mana minnu n'an b'u bila déchets n'an b'a fɔ tubabukan na minnu fana bɛ ka baara k'o domaine na ani minnu bɛ baara kɛ fana sɛnɛ yiriwali sira kan n'an b'a fɔ agro business ani minnu fana bɛ baara kɛ artisanat utilitaire n'o ye bolo baarakɛlaw soudeurs b'o la n'o ye golo dilannaw bref olu ka sira k'u dɛmɛ. An b'a yir'aw la k'a fɔ ko nin dɛmɛbaga jɛkulu ninnu n'an b'u wele ko consortium ni SNV b'o la ICO coopération wasi ani Mali cakɛda min sigilen bɛ denmisɛnw ka baarako koɲa ɲɛnabɔli ma n'o ye APG u y'u bolo fa ka to euro wari miliyɔn 20 n'o bɛ taa bɛn sefa wari miliyari 13 n'a nɔngɔnfɛn ma jango ka nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen n'an b'a wele ko projet EJOM k'o ta ko don bala an ka jamana kɔnɔna na san 4 denmisɛnnin 80,000 n'a nɔngɔnfɛn olu garisɛgɛ bɛna don nin baaraba kule ninnu na jango ka baarakɛ gɛlɛya tunganfɛtaga k'o kɛlɛ ko bɔ an ka jamana kɔnɔ. Dɔni kanguriyali kalanbulon kɛnɛ min ni o kun dayɛlɛnnen don n'a kun bɛ sen n'a ka ɲɛsin an ka polisilaka dɔw ma o kun cɛra ka bɛn jumadon ma GSM kɔnɔna na Tomin kɔrɔbugukaw fɛ yen nɔ Bamako sigida 3nan na Mali jamana polisiya ma ɲɛmaw olu caman kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ka fara Almaɲi jamana olu tɔgɔla mɔgɔ kan Fatumata Yaya Kane ani Ibrahim Kulibali CHERIFLA jabarani so tɔgɔla u sera kan sama fɛn min na an ka jɛ an k'olu lajɛ. Kalo kelen ni tile 10 kalan min o tun labɛnna GMS cɛdenw tɔgɔ la n'o ye lakana sabatibagaw ye o kuncɛli baaraw kɛra n'i ye cɛden ninnu yɛrɛ ta k'a lajɛ u bɛ taa mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 40 ɲɔgɔnna la maaw don minnu u labɛnnen don ka kalankɛlen labaarali fɛ dɔgɔkun 7 mumɛ kɛra kalan in na dɔgɔ furancɛ 2 taara k'o kɛrɛnkɛrɛn ka o ɲɛsi baara in yɛrɛ sariya kalanw ma a tɔ dɔgɔkun 5 o bɛɛ kɛra u ka baarakɛtaw lawaleyaliw ye ni o bɛ wele ko paratiki kalanden ninnu tɔgɔlamɔgɔ o ye kuma ta a ye foli kɛrɛnkɛrɛnni kɛ ka ɲɛsin baara in labɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma a y'a yira k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na ko ni kalan min ni a bɔra ka kɛ sisan ko u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ a ka lawaleya i n'a fɔ a laɲinina cogo min na kalanden ninnu seginnen kɔfɛ ka taa u ka baarayɔrɔw la wa a da sera ma fɛnɛ k'a fɔ ko kalo kelen kalan in sen fɛ ko fɛn caman kɛra min ni o bɛ tali kɛ lakana yɛrɛ sabatili ɲuman na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o bɛɛ kɔfɛ a tilala ka bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin kalanden ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma lajɛ in sen fɛ kalanden ninnu ye u ka segew n'u ka dɔnkow yira kalankɛlenw kan mobili sɛgɛsɛgɛw bɛ o la ani maabaw bɛ kɔlɔsi cogo min na fo ka taa se kɛlɛ kɔnɔna lakana sabatili ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na tasuma jeniw kunbɛnni ani gazi filiw o n'a ɲɔgɔnna caman GMS cɛdenw ka nin kalo kelen kalan in Almaɲi jamana de jɔra a musakakow kɔrɔ ka fara a labɛnbagaw yɛrɛ ka cɛsiriw kan ani diɲɛ seleke naani tɔnba ni o ye Nations Unies ye o bɛɛ kɔfɛ jɔnjɔn taara ka di u ma ni o ye kalan in lakodɔnni sɛbɛn ye. Bi an bɔra formation min na nin ye unité de police constituée de ye Nations Unies formation dɔ don mun financera Allemaaw fɛ an bɛ fɛ ka GMS éléments former pour que u fana ka se ka taa baara kɛ Mali la u ka taa baara kɛ kɔfɛ Nations Unies cadre kɔnɔna la donc an y'u former Allemaaw de y'an financer et on souhaite que u ka taa Nations Unies baara la tile 2 min nalen ayiwa ne kɔni bɛ Mali ɲɛmɔgɔw fo n bɛ an ka bailleur fo n bɛ école de maintien de la paix ɲɛmɔgɔw fo olu de y'an dɛmɛ nin formation in ka ɲɛ et puis n b'a ɲini minnu formela fɛ n'u sera u ka baarayɔrɔw la u k'u ka expérience partager ni mɔgɔ ye minnu ma se ka formation in fana kɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kalo kelen ni tile damadɔ kalan min ni maa 100 ni maa 40 de y'a kɛ GMS cɛdenw tɔgɔ la ka bɔ septembre kalo tile 3 la ka na bi octobre kalo tile 19 na musolakaw fana sen bɛ a la. Sisan an bɛna kuma aw ye fɛn min kan o bɛ tali kɛ telefɔni dilannaw kan minnu ni olu bɛ an bolokɔnɔ telefɔniw ani tabletiw dilan Sadio Sidibe Abdoulaye Sogodogo ani Mariam Traoré olu wulila ka se ka taa se telefɔni baarakɛla ninnu ma walasa fɛn minnu ni olu kan ka faamuya telefɔni dilanko la u bɛ baara kɛ cogoya minnu yɛrɛ la aw bɛɛ na sidɔn nin kɔnɔna na an ka jɛ an k'o lajɛ.
Yusuf Sidibe ni ale téléphone dilan kɛ a ka baara ye denbayatigi do den 6 b'a bolo a ye téléphone dilan in daminɛ joona k'a sɔrɔ si ma taa yɔrɔ jan a kɔrɔkɛ dɔ ka dɛmɛ kɔnɔna la ni y'a san 10 ye a bɛ téléphone dilan kɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi téléphone dilan in kelen do sababu ye a ka se k'a ka tile musakaw sɔrɔ a ka se a ka denbaya kɔrɔ. N baara ye téléphone dilan ye bon baara tɛ gɛlɛya tɛ min kɔnɔ quoi mais a gɛlɛya caman bɛ ani an ka baarakɛlaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ parce que dɔw ka faamuyali ka gɛlɛn i b'a fɔ dɔw b'a faamuya. N ma formation kɛ n ma kalan école la ni n kun jiginna ka bɔ école la n terikɛ dɔ tun bɛ ale de tun b'a kɛ donc n kun bɛ taa sigi ale kɔrɔ de temps en temps donc c'est à travers de ça que n yɛrɛ ye engagé a la n bɛ san 10 bɔ sisan n ye muso furu a la ka denw sɔrɔ a la baara bɛɛ n'a gɛlɛya don a n'a nɔgɔya don mais an ye nɔgɔya min sɔrɔ a la o ka ca an ye gɛlɛya min sɔrɔ a la n bɛ ka n balo sɔrɔ. Malitel da la yan téléphone dilanna nunu bɛɛ n'u ka dɔntan kɛrɛnkɛrɛnnen don u bɛɛ b'u ka tile musaka sɔrɔ téléphone dilan na i n'a fɔ ale ka spécialité ye écran dilan de. Ni machine ale de bɛ écran caman dilan wa i komi an bɛ ka baara kɛ cogoya min na donc machine b'a écran magaya donc i bɛ fili don a kɔrɔ k'a wuli nin cogo la tan vapeur dɔ de bɛ nin na ale dilannen don pour que ka écran baara la nɔgɔya quoi tu as vu. Ale bɛ écran de magaya nin cogo la ta donc écran bɛ wuli dɔɔni parce que sisan écran ninnu wari ka ca écran bɛ se fɔ 16,000 ma bon Samsung ni téléphone caman tɛ kelen quoi parce que Samsung dilannen don écran olu ka écran tiɲɛ de ka ca quoi vitre cili ka ca bon olu tɛ iPhone na quoi Samsung kɔni vraiment u m'a dabɔ dilanni yɛrɛ de kama mais comme an yɛrɛ ye baara nin ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn kosɛbɛ quoi donc maintenant an bɛ u fɛnw dilan ni empreintes tɛ marché ni vitre cilen don an b'olu falen. Téléphone dilanna dɔw ka fɔ la téléphone dilan wari o bɛ bɔ téléphone tiɲɛ togoya de la ni téléphone tiɲɛnen don kosɛbɛ o dilan wari a n'a tiɲɛnen don dɔɔni olu tɛ kelen ye. Téléphone dilanni prix ko bɛ kɛ téléphone défaut ta fanfɛla de la ni écran falen don olu wari ka ca ni micro falen ou bien chargeur yɔrɔw falenni ye quoi mais écran ninnu an b'u falenni daminɛ 2000 ka se 3000 4000 ninnu ma o ye ni an bɛ vitre dɔrɔn échanger mais s'il s'agit de changer l'écran entier même bɛ dépend téléphone valeur la an bɛ ka nin vitre de falen tan parce que ale vitre de kari la mais écran yɛrɛ ma tiɲɛ quoi donc nin vitre bɛ se ka falen ka sɔrɔ écran ma falen o fana ka nɔgɔn ka tɛmɛ écran complet falenni ye bon ninnu an bɛ ninnu daminɛ 2000 ni 500 3000 n'an bɛnna yɔrɔ min na. Alhamdulillah an kɔni an mago bɛ fɛn o fɛn la kɔni ala barika an ye fɛn caman sɔrɔ nin na wa mais an bɛ ala fo ka ala barika da wa. Bon an ka baarakɛminɛ na machine 3 de b'an bolo yan nɔ bon an bɛ baara kɛ kumaba in fɔlɔ de la ale ka baara fanga kun ka bon ni fitinin tɛ parce que ale bɛ se ka vitre wuli a yɛrɛ ye moteur b'ale la n'i ye moteur wuli ka filew don ale bɛ vitre mais ni i b'a chauffer nin na i yɛrɛ de b'a wuli donc o différence bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ bon sabanan ye furu ye n'i y'a wuli sisan ka koli i b'a don furu kɔnɔ pour que a bɛ ja quoi bon o kɔfɛ ni produit minnu b'an bolo yan ni an bɛ ka smartphone vitre koli ninnu bɛ kɛ techno ani téléphone misɛnmanin ninnu koli. Kuma dɔnnaw ko baara lankolon tɛ mɔgɔw de b'u ɲɛna tɔmɔ baara la n'o tɛ baara lankolon tɛ. Tile damadama tɛmɛnen kɔfɛ siga la Amerikikaw ka jamana ɲɛma Donald Trump a danganiyara kunnafonidila Jamal Khashoggi ale ka fagaliko la ka bɛn ni alamisadon ye Donald Trump y'a jira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ko n'a sɔrɔla k'a fɔ ko Saudiya jamana ma ɲɛmaw ko ni olu nɔyira kunnafonidilaw fagaliko la ko u na fɛɛrɛ kɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na ɲangili bere farima u ka taa ni k'a da u kun. Mamadou Ben Cherifu ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye o ko la. Amerikanw ka soba mun bɛ ni a bɛ fɔ a ma Maison Blanche k'a kumakan falenna nin kunnafoni in bɔra kunnafonidi gafe dɔ de kɔnɔna la mun y'a jira k'a fɔ Donald Trump ani New York Times kunnafonidila dɔ ka kumaw kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko ni Saudiya jamana ɲɛmaw sen yera kunnafonidila in ka tununi na ko ɲangili bere bɛna ta k'a ɲɛsin Saudiya ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la masakɛ denkɛ n'u b'a fɔ a ma MBS nka a ma pereperelatigɛ di ɲangili mun bɛna ta k'a ɲɛsin u ma nka wasadenw y'a jira k'a fɔ ɲangili bere minnu bɛ se ka ta k'a ɲɛsin Saudiya jamana ma o ye nafasɔrɔ siraw maramafɛnw minnu n'o bɛ feere u ma k'olu ɲɔngiri maa min bɛ wari bon kunna Ameriki o y'a jira kunnafonidi nasiraw kan a bɛ fɔ ma Twitter ko ale sen tɛna ye
ɲɔgɔn dalajɛ bala mun bɛna kɛ Saudiya jamana kɔnɔ ɲɔgɔn ye mun ni a bɛɛ sɔrɔ na siraw kan o tun kan ka kɛ Saudiya faaba kɔnɔna la kunɲɔgɔn nata o waleya in bɛɛ bɛ don ɲangili berew kɔnɔna la ni hakilina yɛlɛma mun ni Ameriki jamana y'a ta k'a ɲɛsin Saudiya ma o kɛra wagati la wagati mun yɛrɛ ni waleya wɛrɛw yera mun b'a yira k'a fɔ Saudiya masakɛ den sen bɛ kunnafonidila in ka tununi na kunnafonidi so dɔ a bɛ fɔ mun ma CNN o y'a yira k'a fɔ Mohammed Ben Salman ka kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ minnu b'a yɛrɛ la kɔlɔsi ko nɔba bɛ kunnafonidila in tununi ko la. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Alhamidu Badini ka sɔrɔlenw don an ka diɲɛ wolo lajɛ. Faransi jamana ani jamana wɛrɛ cɛ ko y'a ɲɛnabɔli minisiri ye teriya ani baarakɛɲɔgɔnya taama kɛ Octobre kalo tile 17 tɛmɛlen Côte d'Ivoire jamana kan Jean-Yves Le Drian ka taama daminɛna Jacquesville dugu kɔnɔ ni kalanso bɛna jɔ waati nataw la banbaciya wale kɛlɛli kosɔn a ka kɔrɔfɔw la Jean-Yves Le Drian ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu bɔnɛnaw ni na ka sabu kɛ banbaciya wale ye mun kɛra Grand Bassam marisi kalo tile 13 san 2016 ni maa 19 ni tora a la walasa k'o waleya jugu kɛlɛ jamana fila in ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔ o y'a laɲini ka kalanso kɛrɛnkɛrɛnni jɔ terrorisme ya wale kɛlɛli kama kalanyɔrɔ mun n'a musaka bɛ t'i jɔ euro wari miliyɔn 20 na a baara bɛna kɛ kalo 10 kɔnɔna na ni k'a dayɛlɛ san 2019 laban waatiw kɔnɔ hectare 1000 bɔɲɔgɔn ko ni baara na kɛ o kɛnɛ de kan wa a tilalen don bolofara fila la kalanyɔrɔ in jɔli ani lakana tigilamaw ka so jɔli lakana kosɔn fɛn mun ye jikankɛlɛ ani gerekankɛlɛ degeli kɛnɛ o fana na sɔrɔ ni kalanyɔrɔ in na fo ka taa bila kɛlɛ fɛrɛ ɲini ni bolofaraw la laɲini mun bɛ ni jamana fila ka wuli ka jɔ kɔnɔ o de ye ka banbaciya wale kɛlɛ ani ka lakana sabati Côte d'Ivoire n'a dafɛ jamanaw kɔnɔ. Côte d'Ivoire jamana kɔfɛ Jean-Yves Le Drian y'a kunsin Wagadugu kunu ko Octobre kalo tile 19 ni tile kelen taama kumaɲɔgɔnya fanba bɛna boli mun kan Roch-Marc Christian Kabore ani Faransi minisiri ni ɲɔgɔn cɛ o de ye Burkina Faso lakandako ye hali n'a y'a sɔrɔ Jean-Yves Le Drian takun ye denmisɛnninw tɔgɔlaso dɔ dayɛlɛli ye o bɛɛ tɛmɛlen kɔ Burkina Faso kɔrɔnyafan a n'a tilebiyafan ɲɛta sabatili kadira la mun ye euro wari miliyɔn 130 ye o na kɛ dɛmɛ ye ka bɔ Faransi yɔrɔ ka fara euro wari miliyɔn 125 la n'o bɛna di san nata n'o ye san 2019 ye wa baarakɛɲɔgɔnya lakanda sira fɛ n'o bɛ tali kɛ kɛlɛ kalan degeli ani kɛlɛkɛminɛ koɲɛw o fana kuma na kɛ nin taama in senfɛ Jean-Yves Le Drian ka bɔko laban Burkina Faso jamana kɔnɔ bɛ kalo 6 bɔ waati min na banbaciya wale taara ka Faransi jamana ka lasigidenso sɛgɛrɛ. Benin jamana kɔnɔ Sébastien Arabon n'ale fanga sinamatɔn maa dɔ ye a ɲangina kiri tigilamaw fɛ ni san 20 ka sorabila ye ani sefa wari miliyɔn 5 sarali a nɔ minɛna dɔrɔgu ko la a n'a cakɛɲɔgɔn maa 3 kiribolo kɛrɛnkɛrɛnni mun sigila sen kan jago kɔni ani banbaciya wale kiritigɛ kosɔn o y'a jira ko siga kɔfɛ k'a sabu kɛ dalilu tanya ye a sɛbɛntiyala k'a fɔ ko san 2016 Octobre kalo kɔnɔ drogu a bɛ fɔ mun ma ko cocaïne ko kilo 18 yera nin ma ko fɔli in ka conteneur dɔ kɔnɔ bawo jagokɛla do fana nka nin ma 4 si tun tɛ kiritigɛ kɛnɛ kan Sébastien Aravon k'ale ma jɛn nin ye cogo si ko bawo ni politikimaw ka fɛɛrɛ yaasa ka tɔɔrɔ ɲɛsin ale ma fɛn mun ye yamaruya sɛbɛn ye mun bɛ wele ko mandat d'arrêt international o carila ko nin ma 4 mana ye yɔrɔ o yɔrɔ k'o ka minɛ. Cameroun jamana kɔnɔ ka sanga ni jamana ɲɛma kalata mun kɛra kɔsan in na fanga ɲini jɛkulu mun bɛ n'ale bɛ wele Social Democratic Front o cɛbɔ n'ale ye Josia Usi ye a tun ye laɲini kɛ mun b'a jira k'a ma jɛn ni Octobre kalo tile 7 kalata jaabiw ye k'a sabu kɛ a yɛrɛ ka fɔ la kalata ma se ka kɛ jamana yɔrɔ dɔw la k'a sabu kɛ kɛlɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Anglɛkan bɛ fɔ jamana yɔrɔ minnu na nka a ka laɲiniw ma sira sɔrɔ Conseil constitutionnel yɔrɔ la n'o ye kalata koya ɲɛnabɔli cakɛda dɔ ye ni fanga sinamatɔn ma ɲɛma ka fɔ la ni jɛnkɛra ni kalata jaabiw ye o b'a jira k'a fɔ ko jamana sariyatigiw sɔnna jamana ka tilan fila ye faransɛkan fɔbaw n'u ka fan minnu bɛ gilɛkan fɔ o fana k'u yɛrɛ ta hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Cameroun jamana ka nin kalata in na laɲini 18 o de bɔra fanga sinamatɔn maaw yɔrɔ nka a si kelen ma sira sɔrɔ tile 3 sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ. Centrafrique jamana wasabulon kɔnɔ mankan bɛ kabini kalo damani ka sabu kɛ mun ye wasabulon maa ɲɛma ye a kɛlen don ka baara bila bana kosɔn wasaden maa 95 wasaden 140 cɛ la o de ye tɛgɛnɔ bila kɛsɛbɛ la mun b'a ɲini maa wɛrɛ ka bila a nɔ na bawo a ka bana kɛlen don sabu ye ka baara caman bali wasabulon kɔnɔ wa mun ye siga ye o kɛlen don ka ɲɛsin a ma yuruguyurugu ta fan fɛ sigikafɔ dɔ bolodalen don bi jumadon wasadenw ka nin tɛgɛnɔ bila sɛbɛn in kun kan
nga siranya kosɔn wasaden dɔ y'a jira k'a fɔ k'olu sen tɛ nin sɛbɛn in na mun ye jateminɛ kɛbaaw ye olu kɛlen don ka jɔyɔrɔ ni ɲɔgɔn sama-sama in na wasadenw ani wasabulon maa ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ o kana kɛ sababu ye ka basigibaliya nati ko kura Centrafrique jamana kɔnɔ. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲi kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso fɛ ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma laseli nata.